ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chide me tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chide me tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chide me tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chide me tenya wele la sara ka jugu bomori tenya wele la Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame setigi ala fo ka tan ko barkada. Ame kishi annema chama nyina fe ako kecido na son herema kan no de Muhammadul Mustafa e ana so mo sanmo ana ga sahaba nyumo ani mogo be ko lutuguru la ni nyuma e fo ka tasela haraduma ya rabbi ala kanene awye o de makulu sanman nuna ka foli ani wala man don ke kan yeshin shirfla tv la je baga bela jelema malikono ani maliko kan kerene yala aw fe fe sigilendo kana jeni wakatina amala don ya ka fo bi wajulu kene ame dugula dugum to ko yuwaro fami la ka mun sigaro beneme yuwaruma saosa ubi ziara bake kake hinanyine kanyashi ugabama to firuma kerengene ni yala wacho oroba nyuma no eseku jane alemi anko alaka hinela bara nunu kera ka be mekalo ma samba fla ani mukanu woro bara nunu nundona ni ankara mogola ka blasal kanye mune nyogon fale migro la ay mun soro ka blasal kan san mauna nene aw angaje anya madawfe ala nyogon kan ka ziara balabe san o san an bi sigini dayna ala sonama an bi o ta ko wolonfilana de la be dimanche wulayna an bɛ alfa bɔri janena dɔgɔw fo ka baara ba in labɛnina ka duwawu kɛ silamɛ su bɛɛ ye an bɛ o ziara ba labɛn de la be dimanche wulayna ka duwawu kɛ baara min n'a kɛra nafolo minnu bɔra la farikolo minnu sɛgɛnna na yarabi ala k'a kɛ an yɛrɛw ye alijinɛ sara ye n'ala sɔnna sɔgɔma in na duwawu ba kalanna fami janela kɔnɔ yan ka tila ka taa kaburu don na ka taa tazikira kɛ hakili jigi kɛ an yɛrɛw fana ta don na ɔ bi wula in na an bɛ baara yɛrɛ bɛɛ kuncɛ la ka waju a dabɔla kun min kɔsɔn o de ye an ka se ka hakili jigi kɛ an yɛrɛw ka lahalaya la diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya an bɛna taa laban cogo di ɲininkali b'o yɔrɔ de la ka d'a kan n'a fɔra ko an bɛna wajuli kɛnɛ sigi mɔgɔ dɔ fatura an bɛna ziyara kɛ o wajuli kɛnɛ ti sigi su kɔni kama tuguni a wajuli kɛnɛ bi sigi anw ɲɛnamaw de kama k'an yɛrɛw hakili jigi an yɛrɛw fana ta don na sabu ɲɛnama de ye don dɔ su ye ala subhanahu wa ta'ala kalekan don kullu nafsin za'iqatul maut n'a sira ma don min na a k'a sɔrɔ i yɛrɛ bi ala ka sira kan o de ye laɲini ye nka yan'an ka don an ka mawudu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen sababu la sababu ko to kana d'a ma nka kana ɲinɛ a kɔ n'i y'a ye ko denw ye hakili sɔrɔ an k'an janto an mansaw la ala ni cɛ dɔ sababu n'i t'o cɛ in dɔn a bɛ fɔ de ma ko alimul alama fahimul fahama samsu sumusu badru zamani nuru zalami hamilul islami fi sarra'i wa darra'i نائب الرسل والأنبياء السيد سريف عثمان مدن حيدر المامور على كران من أنا كنا دي أون عن واتي لباينا ولا سكا أون لا كام لا على كسرك سريف عثمان مدن حيدر أمد دوا كني شوارباي جميع تو باموني كلولا بالي تاني سمور باي يوارو كنايا ka cɛ ka sungurubaw olu kɛ ka disa biri anw ka dugubaw kɔnɔna na ani burusu dugu kɔnɔ ala ni karamɔgɔ Seyifu Usman Madana Haidara sababu den caman bɛ min kun ye dangaden ye kunungo nka ala sɔnna bi olu kɛra dugalen lakikaw ye ala ni karamɔgɔ Haidara ka kumakan sababu an ta ye ala min ye o de ka dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana anw denmisɛnw ay bɛ se k'a fɔ ko Haidara ye nafa ɲɛ mais anw ka nin denmisɛnnin waati ala ka gɛlɛya wuli an bɛ nin sigi mun na ala sɔnna yuwaru yan an ka faamaw
u ka dɛmɛw yera ka ye kɛnɛw kan ala ta kɔfɛ k'an dɛmɛ kɔlɔsili la an bɛ dugawu k'u ye yarabi baara min b'u bolo ala k'u fanga si kɔlɔsili masa ye ala ye yarabi ala k'u kɔlɔsi ka kɛra ka dugawu kɛ an ka visiliw ye ani cafiw ka fara baara bonda bɛɛ la e yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ na ala sɔnna ala ka cɛbaw ani ala ka musobaw u kɛn bɛ k'u yɛrɛ di fi sabilila walasa sigibagaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya baara bɛ se ka nɔgɔya cogoya min yarabi ala k'a k'u yɛrɛ ɲinɛ sɔrɔ ka tila k'u kɔlɔsi k'u tanga baara in kɛcogoya ɲuman na yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲuman dɔn bɛ jaaye sedina mustafa sallallahu alaihi wasallam o la waati cogoya kama an bɛ don an ka walanda la ni mawudu o ala ka hakili ɲuman d'a ma hakili la fɔra ko an bɛ ziyara kɛnɛ kan ziyara n'o fɔra dɔrɔn ziyara min don o de ye mɔgɔ dɔ de fatura a fɔra ko an ka hakili jigin kɛ an ka bɔɲɔgɔnya kɛ a ye ko hakili jigin kɛ ka sababu kɛ mun ye n'an y'o dɔn an bɛ fɛɛrɛ de kɛ sa ka taa s'a don ma an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de kɛ walasa a don k'a sɔrɔ an yɛrɛ fana ni ala cɛ ka sɔrɔ baara in b'o de kan an ka nin cɛkɔrɔba in duwawu ye laada ye n'o tɛ an b'an ka duwawu yɛrɛ kɛ sabu ale sara jadi kɛnɛ kan a bɔra yan k'a bɛ taa hiji manga ale tora o jadi de la mɔgɔ min sara hiji sira la n'a fɔra ko a kɛra ale yɛrɛ sago ye sa ala kana an ta kɛ ten n'an bɔra yen an b'an sintini foroba ala tɔgɔ ye ala min ye ko daminɛ k'a sɔrɔ daminɛ kuma tɛ a ka alaya la ale de bɛ tila ka fɛn bɛɛ ban kuma tɛ a ka alaya wala awwal wala akhir ala de ye fɔlɔ ye fɔlɔ min n'a ma daminɛ sabu fɛn o fɛn n'a daminɛna o kɔrɔ ko don dɔ la a bɛna ban wala awwal ala de ye fɔlɔ ye bila ibtida'i mais fɔlɔ min don a ma daminɛ daminɛ kuma t'a la wa wala akhir masa in de bɛ ko bɛɛ laban bila intihai wa ban kuma tɛ a ka masaya la ale bɛ de bada an b'an ka kalan daminɛ n'o ala in tɔgɔ ye masa min ye kabakolo 7 dulon an kunna k'a sɔrɔ dulonma t'a kɔrɔ o masa in de bɛ k'an wele su ani tile ka tila k'an ladi k'an bila sira dɔ kan diɲɛ tigi ni lahara tigi ala an kan b'o de ma ale de ye ɲɛnamaya da ka tila ka saya da liyabluwakum ayyukum ahsana amala walasa ka se ka anw lajarabi jɔn bɛna kɛ ɲumankɛla ye dɔ sara k'an bɛ sigi ka dugawu kɛ a ye ka tila k'an hakili jigin an yɛrɛw ta don na walasa an ka se k'a dɔn ko turu bɛ an yɛrɛw fana an bɛna an ta kɛ cogo di baara b'o yɔrɔ de la an b'an ka kalan sigi n'o ala tɔgɔ ye ale de ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye diɲɛ nɛɛma tigi de ye ala ye wa lahara ta fana ye ala ye an b'a ɲɛla fɛ ala k'a nin yɔrɔ caya lahara ta fɛn di kisi ani nɛɛma caman ɲini ala faama fɛ a ko jidi muhamadu mustafa kan a n'a somɔgɔw a n'a ka sahaba ɲumanw ani fɛn o fɛn tugura u nɔfɛ ni tugu ko ɲuman ye a ɲini ala faama fɛ yarabi ala k'an ye u la naam n'a bɛ ka kuma saya yɛrɛ kan an yɛrɛ ta don b'a sɔrɔ an bɛ sira jumɛn kan an k'an ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sabu a bɛna don dɔ la siga t'a la Luqman al-Hakim a ye nin fɔ a den ye don dɔ la a ko n den depuis don min na ni e jiginna diɲɛ kɔnɔ n'i nana dugumakolo in sanfɛ a ko o don de k'i kɔ don diɲɛ na i y'i ɲɛsin min ma o de ye lahara ye Luqman ye nin fɔ a den ye o wiliban don dɛ a fɔra don min na ko ala i jɔlen don o yɔrɔ de la en tant que n'i bɛna taama kɔni don dɔ la furancɛ b'i don i n'a cɛ mais ɲɛsin bɛ yɔrɔ min na i bɛ ka surunya ka taa yen ma a ko o tuma na e farati Luqman ye nin fɔ a den ye ala k'an taw kɛ cogo min naam a ko dɔnnibaga dɔw ko a ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka sa cogo ɲuman na ni mɔgɔ min b'a fɛ ni saya min n'a filɛ nin ye k'a galama bɛ tɛnkan kelen kelen bɛ nɛn na an b'a sama don dɔ la bɛɛ bɛ saya nɛnɛ don dɔ la ni mɔgɔ min b'a fɛ i ka se ka sa cogo ɲuman na o kumana kuma bɛ yɔrɔ de la n'o tɛ saya ye ɲɛsiranya i ma taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ i ɲɛ ye i furata i soma furata o t'a solution ye dɛ
o kɔni walasa i ka se ka lafiya sɔrɔ ka n'a waati cɛ n'o tɛ innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum a fɔ k'i bɛna boli saya ɲɛ i bɛ boli ka taa yɔrɔ min na dɛ saya b'i yɛrɛ yɛrɛ de i bɛna fura min ta dɛ n'a waati sera lala o fura yɛrɛ de y'ale dɛmɛ n'a ye o de y'ale ko in juguya e yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ min kɛ a waati dɛ o fɛɛrɛ yɛrɛ de ye walasa a ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ala ka hɛrɛ k'an ye naam ala tushriku bihi shay'an a solution fɔlɔ de ye k'i jija kana fila fara ala kan qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum mamadu a fɔ mɔgɔw ye k'u ka lamɛnni kɛ masa ala subhanahu wa ta'ala bɛna kalani kɛ a bɛna fɛn fɔ u ye ale yɛrɛ ala ye min haramuya u kan k'u k'a dabila wa kɛcogo t'a la solution jumɛn b'a la a dabila o fɛn min bɛna fɔ an ye o tuma haramu kɛli haramu toli o de b'a to i bɛ se ka ala ka diɲɛ sɔrɔ o de b'a to i bɛ sa sacogo ɲuman na o de b'a to i bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ala yɛrɛ bolo o de b'i kɛ fana ala ɲi ye k'i kɛ ala teri ye haramu dabilali don y'o ye o tuma na a fɔlɔ de ye ala ye min fɔ a ye a ko alla tushriku bihi shay'an i kana sɔn ka fɛn fara ala kan o y'a solution fɔlɔ ye ayi ka baara mana caya cogo cogo i ka cɛsiri mana caya cogo cogo ne kɔni kɛra filangafo kɔni ye a bɛ se ka kɛ i ka ɲumanya bɛ segin yɛrɛ ma yan i bɛ se ka i bɛna baara ɲuman min kɛ komi ala ko k'ale tɛ ɲumankɛla ka sara pɛrɛde a bɛ se ka kɛ ɲumanya dɔ ye k'a d'i ma yan mɛ lahara i jija i ka to yan kana fɛn wɛrɛ bato ka fara ala kan n'i bɛ bato kɛ ala kelen bato ala ko k'a tɛ min pardonner o de ye ka fila fara ale kan n'i ye fila fara ala kan dɔrɔn i ye problème sɔrɔ n'i b'a kɔnɔ a dabila o de y'a solution ye naam wa bil walidayni ihsana a filanan o de ye denw kan ka kɛ dugadenw ye wa bil walidayni ihsana ka ɲumanya kɛ an bangebaa fila ye saya solution de filɛ nin ye n'a fɔra ko a solution k'a fɔ ko n tɛ sa o tɛ bali walasa ala ka saya sigara nɔgɔya i ye ka sa sacogo ɲuman na o de ye k'i jija ka kɛ dugaden ye ka t'a la koyi f'i ka f'a ka kalaya de yan i ka sɔn a kalama in de ma n'o kɛra lahara i bɛna sa hɛrɛ sɔrɔ lahara ye diɲɛ ye mumini ka kaso de ye f'an ka jɛn n'o de ye wa alijinɛ mumini ka alijinɛ o de ye lahara ye diɲɛ ye mumini ka kaso de yanni wa kafiri ka alijinɛ de ye diɲɛ ye hali ni fɛn t'a bolo ale kɔni b'a sago la min yɛrɛ sago la dɛ a bɛ fɔ o de ma ko alijinɛ o tuma na mumini ka a kaso hali n'o y'a sɔrɔ i ye nafolotigi ye i ye dɔnnibaa ye i ye senkola ye en tant que i ye mumini ye diɲɛ kɔnɔ yan i bɛ kaso de la hali ni fɛn wɛrɛ min bɛ kaso la e yɛrɛ de b'i yɛrɛ don i min ka kaso la nin ka di nin ye n bɛ se k'a kɛ a se bɛ n ye fana nka n bɛna to yen ala kama fɔ o de ma ko kaso ala k'a tigɛ cogo ɲɔgɔn ye. maa min jibira ala ye yan maa min ye ala batuya maa min ye jinɛya to ala ye maa min ye nkalontigiya to ala ye maa min ye badenkɔrɔya to ala ye maa min ye kojugu to ala ye olu o don o bɛna yeeli kɛ ala la o don lahara don o bɛna ala ye o ɲɛna bɛna nugu walahi a bɛ t'u la ala b'a kɛ o dɔ ye a ko an bɛ ɲɛdɔ ye lahara o nɔgɔlen don o fililen don kɔri i bɛ seli i bɛ arabu turu i bɛ seli i bɛ kɔrɔfɔ i bɛ seli i ye badenjugu ye i bɛ seli i bɛ mɔgɔ faga walahi tora ala ka kɛlɛ ɲɛ la hawla wala quwwata an karamɔgɔlakaw ka bilasiralikanw tɛmɛnin kɔfɛ kuma galamani sɛmɛna kɛnɛ ye seereyabaga dɔw la an ye mun sɔrɔ u ka seereyakanw na ne ni aw an ka jɛ an layɛ ɲɔgɔn fɛ n'a se fure bɛɛ ma an ka cɛkɔrɔba ye ni o de ye alhaji seku jani alhamdulillah ala barika la maa ɲuman kun don a y'a cɛsiri ala ye o de la an sigira kɛnɛ kan maa o maa n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye o kumana a y'a cɛsiri k'a kɛ ala kama k'a to ala kama o de la alahu taala ye den barikamaw d'a ma ka se ka nin kɛnɛ in sigi a tɔgɔ la i y'a ye o de kɛra ka baara ye maa si t'a dɔn ni foyi ye ni ala bato tɛ ka taa hiji fana ka taa faatu ye a ma segin a ko kora ten ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ye bisimila ɲɛnamaya kɔnɔ n y'a f'i ye cogoya min na baara wɛrɛ foyi t'a la ala bato kɔ ani ka sinji tugu cɛkɔrɔba in denbaya minnu ko a balimamuso de tun bɛ ja a balimamuso fo fatura de a nana sigi yan san o san ka denbaya bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn falen sinji tugu kama a ma sigi yan fiyewu fo ka dɛsɛ ka taa ja fo balimamuso in fatura o bɛ mun yira maa ɲuman dɔ sinji tugula de don wa fana a ma dɔn ni baara wɛrɛ foyi ye alabato kɔ o kɔni bɛɛ y'o sariya fo ka na sisan fo ka na bi o kɔni a dalilu yera
an b'a ɲini ala fɛ ala kana fana barika ye. Ne tɔgɔ ye Mariam Samuka banbatɔ n'o ye karamɔgɔ Jeni Alhaji Jeni an kɔni ye Yowaru sigibagaw ye an ye dunan ye service de y'an se yan mais cɛkɔrɔba in kɔni an ka yeli la anw na kuma de kɛra a faatu kuma ye parce que ne yɛrɛ nana ye an nana ye 88 mais a ka ban bila fo 91 ninnu ma an kɔni ye min sɔrɔ a la laseli kɔni na ani yeli yɛrɛ la a denw yɛrɛ yeli ye wasa kɛ an t'a dɔn mais n'i ye ko ɲuman ye bɛ n ye ɲuman de don cɛkɔrɔba nin a dɔnna k'a ye fɛn dɔ ɲɛsigi n'o ye silamɛya ye n'o ye adamadenya ye n'o ye gasi an b'a ɲini ala fɛ a banna sira min kan ala k'a denw fatu a kan kanu min fɔra sinji min fɔra badenw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi ala k'u sinso kan an bɛ sari ala k'a dɛmɛ an b'an karamɔgɔ fo n'o de y'a sababu ɲuman ye Usmani Serifu Madani Haidara sija ni kɛnɛ ala k'a d'a ma sa 71 caman bɛ ala bolo ala k'a di Haidara ma an'a di ma ala k'u kɔlɔsi ala ka jamana basigi ala k'a n'an bɛɛ kalifa an sigira hɛrɛ la ala k'a fori hɛrɛ assalamu alaikum k'ala ma de konta alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye Seyidi Serifu Usmani Madani Haidara ale min kɛra nin baaraba in bɛɛ lajɛlen sababu ye ka nin siratigɛ jɛlen ka a jira an na bi an bɛ ziyara min kɛnɛ kan n'o ye an fakɛ Alhaji Seku Janɛ a denw bi yan kɛrɛnkɛrɛnyana Alifa Bɔri Janɛ n'a balimaw u farala ɲɔgɔn kan nin y'a ta ko 7nan ye san o san ni baara in bi kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ lase taabɔw ma nka an bɛ dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana an ɲɛ bɛ jama min na Jamiyatul Ansarudine Islamiya olu de fara ɲɔgɔn kan ka fara a denw kan ka ni ziyara nin labɛn nin y'a ta ko 7nan ye san o san u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ni alakira Muhamadu Mustafa yɛrɛ ka kumakan ye ziyaratu ziyada o ziyara ye jidili de anw ɲɛnamaw yɛrɛ ye wa barika ni a hinɛ bɛ se su fana ma ala sɔnna karamɔgɔ a ye nin sira min yira an na an ye o sira in de ta ni ala sɔnna ma wala an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ ye n'o de ye Seyidi Serifu Usmani Madani Haidara ye an bɛ ja ne la bi Yowaru bɛɛ b'a fo an bɛ dugawu kɛ ye a bɛ jɔyɔrɔ min na yarabi hali bi ala k'a fanga se a kɛra anw ye ɲɛmaa ɲuman ye ala k'an yɛrɛ fana kɛ a kɔma ɲumanw ye ala ka a dɛmɛ a n'a ka denbaya bɛɛ k'u kisi k'u kɔlɔsi k'o kɛ k'ale bonya kɔsɔn ala k'o kɛ bidenw hɔrɔma na bi alhamdulillah an bɛ dimanche la le 10 mois 2026 a daminɛna bi dimanche sɔgɔmada in na depuis 7h an bɛ nin baara in na dimanche sɔgɔma in na ala sɔnna kuranɛ kalan kɛra ka dalayil khairatu kalan ka tila ka salatu caman kɛ ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam o baaraw kuncɛlen an ye an ɲɛsin kaburu don na an ka su minnu dalen don ye ka taa ziyara kɛ ka taa hakilijigi kɛ olu fana ye o baara bɔlen kɔfɛ k'a ban 16h wajuli kɛnɛ sigira o wajuli kɛnɛ bannen an b'o de kuncɛ la sisan ni ala sɔnna ma o la an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta fana jira an na salli ala rasul o tɛmɛnen kɔfɛ u ye alikuranɛ kalanba kɛ an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقضي بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها أعمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وعنس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا وجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا واحشرنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها يا ربنا وثقل بها يا رب موازيننا حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبصرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتعاوينا على الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نراه فمتعنا اللهم في دارين برؤيته
وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته وحشرنا في زمرته ناجية وحزبه المفلحين وأنفعنا بما أنطوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأوردنا حوضه الأصفى وأسكنا بكأسها العوفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا وعدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلا أن نتوفى اللهم إنا نستثفه به إليك إذ هو أوجوس فآي إليك ونقسم به عليك إذ هو أعزم من أقسم بحقه عليك ونتوصل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نسكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعة وحجومنا على مخالفة فنعم المستكى إليه أنت يا رب بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلائنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تغيبنا اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك استغالنا وإلى خير ما لنا واختم بسعادة آجالنا هذا ذلنا ظاهرا بين أيديك وحالنا لا يخفى عليك أمرتنا فتركنا ونحيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير معمول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رعوف رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين اللهم يا من لطفت يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alkurane kalan banen kɔfɛ dakunya fila foli dira an ka Ustaz ma Ayuba Sise ay mun sɔrɔ a ka foli kan sanmaw na ne ni aw an ka jɛ an ko lay ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo minnu ye kɛnɛ sɔrɔ u nana an ka kɛnɛ ɲɛnamaya an bolo ka a nɔɔrɔ an bolo an b'u fo u ka balimaya la wala an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo a fɔra cogo min don duwawu ni a kɛrɛnkɛrɛnlen don an ka jamana de ye wala an bɛ duwawu kɛ ya Rabbi an ka jamana Ala k'a kisi a dabɔra jamana min kɔ ya Rabbi Ala k'an ka jamana kisi an bɛ dugu min kɔnɔ ya Rabbi Ala k'an ka dugu kisi an bɛ dugukolo min kan n'o ye Yuwaru ye ya Rabbi an b'a deli Ala fɛ Ala k'an kisi dugu Mali fan bɛɛ an b'a deli Ala fɛ ya Rabbi Ala ka na ni basigi ye fan bɛɛ fitinɛ min carila an ka jamana kɔnɔ an b'a deli Ala fɛ ya Rabbi Ala k'an bɛn kelen ma balawu ni Ala k'a sama ka bɔ an ka jamana kɔnɔ jolibɔ min b'an ka jamana kɔnɔ ya Rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn an ka sababu ɲuman ye n'i y'a ye an sigira nin kɛnɛ in kan ale de ka yamaruya kan don wala an ti ɲina an b'o lase ale de ko an k'an sigi an ka duwawu kɛ an ka jamana ye wa o de y'an sigi kun wala an bɛ an karamɔgɔba in fo ale min ye siran yira an na ale min ye keleya yira an na ale min ko farafarali tɛ diinɛ na ale min ye keleya sira k'a taama ka bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bila o sira kan taabolo ma bɔ taabolo la ale de ko an bɛɛ ye ba kelen fa kelen ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ maa d'a ma an bɛɛ ko Ala ye kelen ye Mamadu y'an ka ciden ye an ka jija an bɛɛ ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ wala an b'a fɔ an karamɔgɔ ya Rabbi Ala ka sija ani kɛnɛ d'a ma ya Rabbi Ala ka sija ani kɛnɛ d'a ma a bɛ min fɔ a yɛrɛ tigitigi ya Rabbi Ala k'a k'a ye Ala k'a kisi a juguw tɔɔrɔ ma a jugu n'an jugu ya Rabbi Ala k'u bɛɛ lajɛlen dɛsɛ ya Rabbi Ala k'u bɛɛ lajɛlen dɛsɛ Ala ka silamɛya bɛn silamɛya ka bon silamɛya badenya ka bon ya Rabbi Ala k'an bonya kɛnɛ in kama an ni haminaw min nana ya Rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ
hamina ko ka ca a ka ca dɛ wala anw yɛrɛ hamina ko caman bɛ an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na wala bɛɛ ka dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen jaaba ye maa o maa nana yan a mana kɛ hamina o hamina yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ min ta ye cɛko ye ala k'a ɲɛnabɔ min ta ye musoko ye ala k'a ɲɛnabɔ min ta ye wariko ye ala k'a ɲɛnabɔ min ta ye hamina o hamina bana ala ka kɛnɛw sabati an bi an ka sponsor fana fo minnu y'an dɛmɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye yarabi an b'a deli ala fɛ ala k'o caman yira an na karamɔgɔw an bɛ min fɔ kɛnɛ in kan u k'u jija u ka ɲɔgɔn minɛ karamɔgɔ bɛɛ wala a Sherif Usman Madani Haidara tɔgɔ la an b'a fɔ an amsaru an kɔni ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen wa an b'a dɔn an taar'u kan badenya fana na sinjiya sira fɛ wa an b'a dɔn an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn u m'an dɔgɔya wala an b'a fɔ an ka jija dugu karamɔgɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ ka don da kelen fɛ bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ o de b'a kɛ bɛn bɛ sabati dugu kɔnɔ yarabi ala ka bɛn sabati dugu kɔnɔ basigi min bɛ dugu kɔnɔ yarabi ala ka dɔ fara a kan ala k'o kɛ ala yɛrɛ bonya kama k'o kɛ sirifu yɛrɛ kanu kama sɔli ala rasulilahi karim baara ninnu kun cɛra ni dugawu kalanni an ka Ustaz Fadil fɛ an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ni ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an tun y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ an bɛ dugu la dugu min tɔgɔ Yuwaro fami janelaka minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Yuwaro ma san o san u bɛ ziyaraba kɛ ka kɛ hinɛ ɲini ye ka ɲɛsin u ka banbagatɔ feerew ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Seku Janɛ ye ale min ye an kɔ ala ka hinɛ la ni kun ye a ta ko 7nan ye an b'a ɲini ala fɛ dugawu fɛn fɛn kɛra nin kɛnɛ in kan ala wele fɛn fɛn kɛra nin kɛnɛ in kan ala k'o kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin banbagatɔ feere ni bɛɛ lajɛlen ma wa haza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya